يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما سار ماني فوكا بركادا halemi bidoya irana kawla dunia kafo abeka ka jemkan fleni watina jemkan mini amba fama faso jokene dorokun telenyata jabarani so sanfɛ ka wele bla cɛ faramuso ka denmisɛn fara makɔrɔba ka an ka jamana a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ni k'a jɔ tintin sanfɛ o dɔ bɛ dɔ la cakɛ bondaso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ka taa se jamana yɛrɛ kolatigɛ sow ma olu ɲɛmaw olu bɛ wele nin kɛnɛ kan politikimaw ka taa se diinɛ ɲɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan min b'a to an bɛ se ka n'an da don faso jɔli baara la i n'a fɔ jɛmukan in ka to ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna tuma caman a kɔkɔrɔ donba société ba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma société Aminata Konate nka ni bɛɛ lajɛlen bɛ a lakodɔn baramuso la baramuso ale de kɛn bɛ k'i jɔ jɛmukan in kɔkɔrɔ walasa a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ka foli lase société Aminata Konate ma an ye wele bila a ɲɛmɔgɔ ma bi ni o ye Burama Dunbiya ye an ni a famana ɲɔgɔn ma an n'a ka se ka na baro kɛ masala bɛna boli fɛn min kan bi o de ye Burama Dunbiya a tun ye tagamakɛ ka taa Cameroun jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mai kalo tile 15 san 2021 min ni an filɛ o kɔnɔna na jɔnjɔn taara k'o di a ma jɔnjɔn min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na propriété intellectuelle n'o de ye ka miiri walima ka hakili jagabɔ ka se ka waleya dɔ bila sen kan waleya min ni e bɛ se ka tɔnɔ bɔ ni a tɔnɔ bɛ se ka se maa caman fɛnɛ ma a bɛ fɔ de ma ko propriété intellectuelle nafa b'a la wa Burama ye jɔnjɔn min ta jɔnjɔn in sɔrɔla cogoya jumɛn na bilasiralikan jumɛn b'ale bolo k'a fɔ cakɛ bondaso tɔw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka u ka baaraw la kisi cogo min na walima k'u ka baaraw lakana ni ala sɔnna ma masalaw bɛna boli o kan ka taa se an bɛ don min na komi bi société Aminata Konate ni o ye baramuso ye cakɛ bondaso yɛrɛ a bɛ cogoya jumɛn na nanzaraw b'a fɔ min ma état de santé ɲininkaliw na boli ninnu ɲininkali damadɔw kan yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ma welelen Burama Dunbiya salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ denbaya i Dunbiya ma ayiwa Burama Dunbiya ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbaw ma a tun kɛra faama ye a kɛra faama ye an bɛ a fɔ awuzubilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim an bɛ an lajɛli jamakulu bɛɛ lajɛlen fo n'o ye tele ɲɛtaa lamɛnlikɛ jamakulu ye an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ka tila ka foli lase an bangebagaw bɛɛ lajɛlen ma olu minnu kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tila ka foli lase an ka faamaw ma ka tila ka foli lase dugu jeunesse bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ka kɛ ni an filɛ wagati min na komi bi an bɛ bɔ kuma la yɔrɔ la fɔlɔ e ka cakɛ bondaso n'o ye baramuso ye a bɛ cogoya jumɛn na bi dɛ ni ma ko kɛ ka baramuso ka état de santé fɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yani an ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔw ye. ok i ka ɲininkali diyara n ye bi in na an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn parce que bi baramuso baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ masa aramani fo baasi foyi tɛ société la an bɛ ka baara kɛ bon wulikajɔw fanga kɔni an bɛ ka dɔ fara kan ne fɛn tɛ ka bɔ a la parce que bamananw b'o de fɔ ka yɛlɛ sanfɛ o man gɛlɛn mais ka to sanfɛ ma jigin o de ka gɛlɛn ko daminɛ man gɛlɛn mais fo ko laban depuis an wulila 2008 fo sisan an bɛ k'an kunna yɛlɛn de Dieu merci an b'an kunna jigin tile kelen an b'an bolo jigin tile kelen don o don an bɛ ko kura kɛ don o don an bɛ jamana kuraw inauguré don o don an bɛ produit kuraw bɔ don o don an b'a essayer k'an sama ka se k'a jira diɲɛ farajɛw la k'a fɔ
farafin a bɛ fɛn fɛn kɛ farafin fana bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ. Alhamdulillah. Ayiwa n'i ye société Aminata Konate ta k'a lajɛ a bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw fana na o baaraw u bɛ cogo jumɛn na. Oui a bɛ kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ an bɛ jamana 10 na Mali kɔfɛ. Jamana 10. O jamana 10 ninnu na an kɛrɛfɛla yɛrɛ la an ka société bɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Côte d'Ivoire jamana kan. Oui an ka société bɛ fo an ye société 3 dayɛlɛ. Bon o 3 bɛɛ n'i ka baara dɔn. Usine fana bɛ yen société kelen bɛ k'o gérer. Bon ne Sénégal ta k'a lajɛ Sénégal fana b'o cogoya la an ka société 3 bɛ Sénégal usine fana bɛ yen kelen bɛ usine bɛ k'o gérer commercial fana bɛ yen. Bon an bɛ kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn kan bi vraiment an bɛ k'a ɲini toujours ka se ka dɔ de fara baara kan. Alhamdulillah. Yen fana baara an bɛ Ala fo don o don an bɛ ka produit wɛrɛw dilan. Tabarikala. N'i ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ an donna Côte d'Ivoire ka sɔrɔ produit dɔw bɛ yen nɔ baramuso yɛrɛ tun t'a dilan mais Côte d'Ivoire usine sigilen Côte d'Ivoire usine mɔgɔw olu b'o dilan ka société b'o dilan Côte d'Ivoire yen nɔ parce que jamana bɛɛ n'a ka épice de don parce que ne ye Mali ta k'a lajɛ bi épice local bɛ jamana bɛɛ bolo fagoyi b'an bolo Mali la mais fagoyi ye maliyɛnw de ta ye an ka épice de don local don. Donc ni ne y'a faamuya jamana bɛɛ n'a nafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen. Jamana bɛɛ n'a nafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen nafɛnw fana bɛ yen o ye le international ye. I y'a faamu nafɛn dɔw bɛ yen diɲɛ bɛɛ b'o dun. Diɲɛ bɛɛ i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye n'i bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila dɔrɔn i b'a dun o nafɛnw. U bɛ munumunu salo kɛ diɲɛ bɛɛ. Kɔgɔ y'o dɔ ye pauvre y'o dɔ ye diɲɛ bɛɛ b'a dun mɔgɔ sugu bɛɛ b'a dun. Bon i b'a sɔrɔ épice dɔw bɛ yen maliyɛnw de b'o dun n'i taara n'a ye jamana u b'a fɔ ko nin t'an dun bon n'i ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ épice caman bɛ Côte d'Ivoire Ivoirien tun t'a dɔn a bɛ se ka valoriser cogo min na bon baramuso taalen an ye Ivoirien ɲɛ yɛlɛ o fɛn ninnu caman na a bɛ se ka valoriser a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ parce que i bɛna tubabuw fɔlɔla jamana dɔw la ka se Mali ma industrie ka bon jamana dɔw kan ka se Mali la mais n'anw taara wɔrɔ wɔrɔ an bɛ taa sɔrɔ o panna fɛn dɔw kunna quoi parce que olu bɛ sanfɛla de lajɛ anw bɛ dugumana de lajɛ ne b'o de fɔ jeunes ye wari filɛ wari tɛ sanfɛ quoi wari bɛ duguma de an bɛ ka tilen an denmisɛnninw ka wari folonki tɛ an senkɔrɔ ka taa an b'a fɔ baara tɛ an tɛ ka wari sɔrɔ i bɛ ka min folonki to o ye wari de bon an mana taa an bɛ taa sɔrɔ olu ye ko caman kɛ jamana développé la mais fɛn dɔw bɛ yen u ma se o ma quoi u panna olu kunna bon an b'olu ta an b'olu valoriser ka ba don olu la parce que Côte d'Ivoire ɲaɲa bɛ yen Accu bɛ yen Junbere bɛ yen produit caman bɛ yen i b'a sɔrɔ Ivoiriens tun m'a essayer k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ se ka valoriser quoi bon an taara an y'olu bɛɛ valoriser olu farala olu fana ka produit kan k'a sɔrɔ o tun tɛ baramuso ka produit Mali la yan i y'a faamuya bon Sénégal fana b'o cogo la i y'a faamuya an mana usine dayɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ la dɔ bɛ fara a tigi ka produit de kan min ni baramuso ka produit tɛ kelen. Tabarikala. Ayiwa o b'a jira k'a fɔ baramuso a bɛ sen kan an bɛ don min na komi bi an bɛ dugawu kɛ halisa ɲɛtaga Ala ko o sabati an ni aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Ayiwa Burama Dunbiya an bɛ segin ka na masala kɔnɔna na i n'a fɔ an tun ye min fɔ jɛmukan daminɛ la masala bɛ ka boli fɛn min kan bi o de ye propriété intellectuelle nanzarakan don ka ɲɛfɔli k'a la faamuya a bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na mun don de. Voilà i ye min fɔ nanzarakan na o ye hakilina a bɛ fɔ o de ma ko ka hakilina baara hakilina baara parce que bi bi in na diɲɛ jɔlen don ni hakilina de ye hali bi tubabuw bɛ k'an kɛlɛ ni hakilina de ye o tɛ ka na ni bese an kama bilen o tɛ ka na ni gɛɲɛ ye o tɛ k'an si siri ka taa an kɛ jɔn ye mais hakilina o bɛ k'an kɛlɛ ni hakilina de ye bon diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ bɛ ka baara n'o de ye quoi bon o la n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ i filɛ ka min nanzarakan fɔ nin a tɔ bamanankan tɛ foyi ye hakilina baara mɔgɔ minnu bɛ k'u hakilinaw ta ka baara k'a la ka tila k'a valoriser k'a bila sur le plan international ka hakili jagabɔ ka tila k'a don ba la tɔnɔ bɛ se ka bɔ a la tɔnɔ bɛ se ka bɔ a la parce que bi fo jeunes k'a dɔn k'a fɔ hakilina baara n'o o tɛ jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la quoi muru tɛ marifa tɛ bere tɛ to fanga tɛ muru tɛ kumaba tɛ Facebook kan fanga hakilina de ta k'a la baara o de bɛ se ka kɛ sababu ye. Ni ne y'a faamuya ni maa min y'i dan hakili la bi a y'i dan diɲɛ fɛn caman na. non i t'a sɔrɔ parce que munna i bɛ n'a ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔnin min lajɛ an nagakɔrɔlanin dɔrɔn bon i b'a sɔrɔ minnu kɛlen don k'an mara olu ka vision ye san 100 ni san 200 de u bɛna fɛn dɔ don an na nin ka di dɛ an b'o mugan k'a sɔrɔ u bɛ min nɔfɛ o t'o ye quoi.
ka dondo kolonsin dondo mino dodo mino je bo hakili de boke bo ye min fo ato kan bara hakili la bara di hakili na bara ka feno sigi sen kan ka hakili ma feno sigi sen ka tila ka o valoriser ni ka hakili miri ka fo bo mena ni fɛn sina sigi sen kan ni hakili o dima ni y'o sigi sen kan i bɛ tila ka tɔgɔ min da o la i bɛ tila k'o valoriser par exemple n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka jamana kɔnɔ yan Camerounais fɛ yen o kɛlen don ka hakili la baara k'a fɔ ko o fana bɛ se ka pauvre dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ parce que diɲɛ bɛ ye pauvre dun mais olu fana bɛ fɛ ka pauvre dɔ créer pauvre min ka don ani diɲɛ pauvre tɛ kɛ couleur kelen olu ka pauvre ye pauvre jɛman de ye pauvre jɛman a bɛ fɔ ko pauvre pɛnja dugu dɔ de bɛ ko yen u fɛ yen ko pɛnja bon maintenant i bɛna ye o pauvre pɛnja min filɛ nin u y'a don ba la ka tila k'u ka a bɛ dugu min na ka tila k'o duguw fana bɛɛ don ba la ka dugu sécuriser pauvre fɛn bɛ bɔ dugu la diɲɛ bɛɛ bɛ k'a san bi hakili de nana n'o ye o kelenw bɛ yen o ɲɔgɔnna caman de bɛ anw fɛ Mali la an bɛ se ka min kɛ a dɔ filɛ Bajangara jabakurunin Bajangara jaba ni diɲɛ jaba si tɛ kelen ayi non jaba foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ni Bajangara jaba ye Bajangara jaba bɛ sɛnɛ kulu kan ni i mana jaba sɛnɛ Mali diɲɛ fan o fan jaba misɛnnin k'a da ka Bajangara jaba da o jaba fɔlɔ bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ Bajangara jaba ma tiɲɛ o y'a dama jaba kɛrɛnkɛrɛnnen bon o min filɛ nin ye sisan o bɛ se ka lawaleya ni hakili ka baara ye ka tila tuguni ka a ta jo la ka tila k'a bila diɲɛ bɛɛ b'a san diɲɛ bɛɛ bɛna girin Bajangara diɲɛ bɛɛ de b'a san nɔfɛ jaba nɔfɛ parce que bi in na olu ka jɛ sɛnɛkɛla ka fɛn produit k'a sɛnɛ k'a feere kilo 1 2,200 ne sɛnɛkɛla ma kɛ fɛn ye jɔn bɛ kɛ fɛn ye an ka mɔgɔ bɛ kaba sɛnɛ k'a feere 15 20 kilo mais olu fɛ yen u bɛ pauvre sɛnɛ u b'a kilo 1 feere 1000 ni kɔ pauvre kisɛ a sɛnɛkɛla bɛɛ kɛra fɛn ye mɔgɔw b'a zone na bɛɛ kɛra fɛn ye mais mun y'a kɛ o hakili de ye sigi ka miiri de y'a kɛ o de y'a kɛ ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ n taara Sikaso cɔgɔ ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Sikaso cɔgɔ a tɛ yen a ɲɔgɔn tɛ yen tu sais i b'an ka zone ta Mali ta k'a lajɛ n'an ye hakiliw la baara a ɲɛ ma foyi de tɛ yen ko jamana ni diɲɛ b'a la kodɔn un coup i delila ka hali kɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ ta fɔ yan ka fɔ an ka kɔgɔ fɛnɛ kɔgɔ qualité ɲuman ba don mais Mali kɔgɔ ɲɔgɔn tɛ o tawdeni sel tawdeni ni ye sel tawdeni bɔ ani sel si tɛ kelen o mais n'i y'a mɛn mɔgɔ b'a fɔ ko naturel bɛ diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ la a bɛ ji la naturel b'a la naturel bɛ ji la naturel bɛ woson na naturel bɛ fɛn bɛɛ la kɔgɔ fɛnɛ naturel de filɛ nin ye tawdeni a gɛrɛgɛrɛ kɔgɔ naturel kɔgɔ bio kɔgɔ min ka dɔn i b'a dun a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma munna ma ya n ko kɔgɔ o kɔgɔ la qualité kolon o de bɛ ka ta k'o di baganw ma baganw bɛ ka nɛmu u bɛ ka kɛnɛya o kɔgɔ qualité kolon de bɛ ka ta ka di marabagaw de bɛ k'o ta k'o kɛ fura la k'i k'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ o de ye kɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye kɔgɔ latiga de y'o ye wulibali de ye o la i bɛn'a ye k'a fɔ ninnu fɛn ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan a tɔ ye jumɛn ye an ka hakili la baara ka tila ka pratique kɛ ka tila ka marque d'a bɛɛ ma min ka kan ka géolocaliser diɲɛ ka dɔn a ka kɛ ka yira diɲɛ na olu fɛnɛ bureau de bɛ yen minnu sigilen bɛ ka nin kɔnɔ parce que bamananw ko ten n dɛmɛ ka n ka wara fa o y'a sɔrɔ wara kunkolo b'i yɛrɛ bolo dɛ parce que ni min yɛrɛ dɛmɛ k'i ka fɛnw ta ka se olu mɔgɔw ma olu tɛ s'i ma dɛ u fɛnɛ bɛ yen mais n'i ser'u ma i b'a sɔrɔ wari bɛ yen a kama ka dɛmɛ kɛ k'a dɔn farafinna wɔrɔ dɔ bɛ yen nin fɛn sina de bɛ bɔ yen n'i taara diɲɛ wɔrɔ o wɔrɔ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ ni yen tɛ olu fana sigin bɛ o kama a bɛ se ka don ba la cogo o cogo bon n'a donna ba la jamanadenw bɛ kɛ fɛn ye n'a donna ba la c'est fini mɔgɔ mɔgɔ b'a baara o dugu la bɛɛ kɛra fɛn ye ayiwa Burama Dunbiya propriété intellectuelle i y'i da don a la sisan ka ɲɛfɔli kɛ ka tila ka misaliya fɛnɛ caman ta a minnu bɛ se ka sɔrɔ anw ka jamana kan Sikaso ni a maraw b'o la cɔgɔnko ta sira fɛ ka taa se Bajangara jabako ma i bɔra sisan k'i da don o la nka nin baara in nin propriété intellectuelle in a bɛ se ka la kisi cogo jumɛn walima a bɛ se ka la tanga cogo jumɛn o fɛɛrɛw fɛnɛ bɛ walima cakɛ bondaso dɔw sigilen bɛ o fɛnɛ kama anw fɛ jamana kɔnɔ cakɛ bondaso dɔ sigilen bɛ a kama ko SEMAPI a filɛ ACI kɔnɔ jeunes ka wuli ka taa ni sera yen ne yɛrɛ ka marque fɔlɔ ne ka baramuso marque ne taara yen nɔ de ka taa protéger 2009 parce que marque de b'a to fɛn bɛ kɛ mɔgɔ ta ye quoi
marque de bɛ fɛn k'i ta ye sinon e ye fɛn dilan n'i y'a dilan e ye den wolo tɔgɔ tɛ den na jamu t'a la mun b'a yira k'e ta don o ma kɛ tɔgɔ tɛ den na jamu t'a la mun b'a yira k'e ta don bon o la o de ye a wɔrɔ filɛnkɔrɔ ne yan n'aw ye marque créer a ka entreprise créer a ye tɔgɔ d'a ma ni tɔgɔ dira ma a ye taa a ka taa sinsin a kɛ k'aw ta ye ne ye baramuso créer don min na n y'a créer moins de 500 000 CFA k'an ka baara daminɛ dɔɔni dɔɔni mais n ye wari sɔrɔ san kelen n ye wari ni minnu fara ɲɔgɔn kan n taar'o kɛ k'an ka marque protéger k'a kɛ n ta ye ka n den kɛ n ta ye ka baramuso kɛ n ta ye a kɛra 2009 marque protégée nafa b'a la wa a nafa ka bon kojugu et puis n'i y'a ye jamana o jamana développelenba ye u tɛmɛna nin niveau la quoi caman bɛ niveau jumɛn na caman bɛ brevet de kan brevet n'i y'a mɛn Chine yɛrɛ wulila ka kɛ fɛn ye a sɛgɛrɛ bɛ yen brevet de don Chinois ka jamana n'i y'a mɛn bi u tɛmɛna ti se faut que nin ko minnu filɛ nin ye an k'a dɔn k'a fɔ to fanga tɛ tuguni quoi hakilina baara ninnu de don f'an ka ninnu de ɲini et puis ko bɛ yen n'i ma wuli k'a ta a sira ta ma wuli ka taa i m'a ɲɛɲini i t'a ɲɛ sɔrɔ voilà sinon nafaba de b'a la mɔgɔ ka min y'a ye bi u y'an wele ka taa jamana 16 u b'an wele diɲɛ bɛɛ an bɛ taa compétition na an bɛ na nin trophée kana di Mali ma dɔwɛrɛ tɛ o parce que an y'an ka marque protégée de n'i ko baramuso diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tigi ye mɔgɔ min ye sinon bamanankan de don n'i ko bi ko orange n'i ko orange dɔrɔn bɛɛ bɛ hakili bɛ taga juma na o dɔɔnin don n'i ye téléphone ta k'a lajɛ dɔw ka téléphone bɛ pomme a kɛrɛnin tigɛlen don n'i y'o ye i b'a dɔn kɔni o ye mɔgɔ min ta ye o ko nin bɛ ten tɔ de nin mana ye a ka dɔn ko nin ye nin tigi de ta ye nin jamana in fana kan nin jamana nin kan o la il faut que a nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi an tɛ se ka taa ɲɛ jamana tɛ se ka arriver an tɛ se ka taa ɲɛ hali an ka sɛnɛfɛn ninnu tɛ se ka don ba la fo a k'a sɔrɔ an tɛmɛna ninnu siraw de fɛ parce que ko caman bɛ yen ɲamele fɔlɔ la an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko caman na nin ye mɔgɔ kalannenw ka ko ye an tɛ nin kɛ diɲɛ setigi jamana diɲɛ bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔ kalannenw ka ko ye nin ye tubabuw ka ko ye farafinw ka ko ye an kana farafinya kɛ k'an yɛrɛ bafouer quoi hali kunu an tun bɛ dugu dɔ la Kita an taara dumuni kɛ restaurant tiga yɛrɛ la ka jɔn yɛrɛ an taara dumuni kɛ restaurant dɔ la Kita yɔrɔ an tun bɛ malantali kunna sini an bɛ se ka sɛnɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na an k'an ka hectare 700 na hectare 50 de financer ɲinan an tun taara o baara la tiga b'o la kaba b'o la manantali kɔfɛ mais an nana se Kita an ye dumuni kɛ restaurant dɔ la mais dumuni bɛ san hali ka termusi sigi ka ji kalaman k'a kɔnɔ a bɛ taa ji kalaya de cogoya dɔ la yen ko n'o sigi aw kɔrɔ quoi an ko mais il faut que hadamaden i k'i labɛn non yan nɔ yan o ko ninnu tɛ marché yan anw ye fara y'a dɔn yan ye burusi kɔnɔnaw de ye o ye tubabuya ye mais ne ko hadamaden an kana an ban yɛrɛ la quoi k'an ka farafinya kɛ k'an yɛrɛ bafouer ne tɛ farafin bɛ balo nɔgɔ de la dɛ farafin man k'i jɛya dɛ farafin o tila mun de la farafin tɛ nin de t'a la o la an kana sɔn cogo si la ka complexer quoi k'a fɔ non ne ye farafin ye non bon o la il faut que nin yɔrɔ an ka se k'a jate minɛ k'a dɔn mɔgɔninfin bɛ baara o baara la a kɛ k'a ɲa quoi a kɛ k'a ɲa sariya yɛrɛ kɔnɔna na i y'a faamuya kan'a fɔ non tubabuw ni libanɛw de ka ko bɛ ɲa mais farafin ta tɛ se ka ɲa mun na farafin y'a ta kɛ farafinya de k'i kɛ i yɛrɛ bafouer quoi ko parce que i ye farafin ye bon o la ne kɔni fɛ diɲɛ dun bɛ ka taa yɔrɔ min na bi n'i sera Rwanda i bɛn'a faamu awɔ farafinw de don dɛ mais n'i sera i yɛrɛ bɛn'a faamu hali mana n'i y'i ka valise meleke ni mana ye k'avion a kɛ jigin ka bɔ avion kɔnɔ n'i ser'u fɛ yen Faransi bɛ don n'a mana ye dugu kɔnɔ tubabu jamana bɛ olu n'u ka farafinya u b'a fɔ mana bɔ a la a tɛ don an ka dugu kɔnɔ k'an ka dugu kɔnɔna nɔgɔ mana min bɛ emballé sac ma mana min bɛ emballé valise la i bɛ jigin n'a ye Rwanda aéroport la u b'a f'i ye a tɛ don an ka dugu kɔnɔ an ka dugu nɔgɔ a bɔ a la yan ɲamanminɛn filɛ i k'a bila o kɔnɔ a bɛ dan yan de a bɛ dan aéroport de a bɛ dan yen n'i nana se yanni ke don ka aéroport yɛrɛ couloir kɔnɔ tapis dɔ de bɛ b'i sen da o kan fɔlɔ o de b'i senkɔrɔla nettoyer fɛn fɛn b'i sen kɔnɔ k'a bɛɛ nɔgɔ fɛn b'a la microbe k'a bɛɛ faga i bɛ sɔrɔ ka don mais olu bɛ cogo di bi farafinna
guerre ou san ou si ban ou la kosanna ou tene ka teme mɔgɔ kan parce que muna u ye valeur du yɛrɛ la de maintenant ko an ka fɛn bɛɛ hali ni ko ɲuman fɛn ɲuman dilan ka di an ma farafinna an m'a tiɲɛ ko parce que an ye farafinw de bon o la il faut que an ka nin yɔrɔ lajɛ ka dɔn tu sais an k'an ka ba dɔn an yɛrɛ la an ka fɛn fɛn an b'a kɛ an ka valoriser adamaden pour que mɔgɔ k'i jate mɔgɔ ka ba don i la i yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya fɔlɔ i kɛ ba don i yɛrɛ la mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka ba don i la voilà. Ayiwa Burama Dunbiya ni bilasiralikan in bɛ fisaya kosɛbɛ kosɛbɛ maa caman ma jɔn yɛrɛ la tigɛ yɛrɛ la u bɛ se ka bolo kan cogo min na anw farafin jamanaw yɔrɔ hali ka jan anw maliyɛnw yɔrɔ Burama Dunbiya i tun ye tagama kɛ ka taa Cameroun jamana kan jɔnjɔn sɔrɔla i fɛ jɔnjɔn min ni Ala sɔnna ma mankutu kɔfɛ baro tako filanan na an bɛna an da don a la ka se ka walawalali kɛ ni Ala ka jɛ ye. Baara yiriwali bɛ dɔn a taabolow yɛlɛmali de fɛ. Aw bɛ baramuso ka naji ni mugu sugu 4 de dɔn. Sɛba, dagani, poisson, o ni tomati. Sisan, baramuso ka naji ni mugu kelen ninnu kisɛmanw fana bɔra. Baramuso naji ni kisɛmanw de bɛ wele ko supergoût. Supergoût dagani. Supergoût sɛba. Supergoût poisson. O ni supergoût tomate. Danfara kelen min bɛ baramuso najini mugu o n'a kisɛman cɛ o ye dɔrɔn dɔ ye mugu ye dɔ ye kisɛ ye n'o tɛ o kɛfɛnw bɛɛ ye kelen ye nafa kelen diya kelen wa u si man ca ni si ye. Baramuso i ta i ka kow ye. Foli ani tanu ye k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn mankutuw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka kɛnɛ kan ma welele société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a la kodɔn baramuso la ale ɲɛmaaba de bɛ an bolokɔrɔ Burama Dunbiya i n'a fɔ tuma ni tuma ka to ka a wele ka na an k'an da don cakɛ bondaso yɛrɛ ka lahalaw la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ baro tako fɔlɔ bolila min kan o de ye cakɛ bondaso yɛrɛ a bɛ dakun jumɛn na an bɛ don min na ko bi walawalaliw caman kɛra o la ka taa se masala yɛrɛ bɛ ka boli fɛn min kan bi n'a bɛ fɔ o ma propriété intellectuelle ka se ka miiri kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ko o don ba la a tɔnɔ bɛ se ka bɔ cogo min na masalaw bɛ ka boli o kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Burama Dunbiya a ye tagama kɛ ka taa Cameroun jamana kan n'o ye farafinna camancɛ jamanaba ye an bɛ se ka fɔ u ka duguba min bɛ yen nɔ Douala Burama Dunbiya a ye jɔnjɔn sɔrɔ yen nɔ ka bɛn ni sibiri ye mai kalo tile 15 o jɔnjɔn hakili la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a jaw la masalaw bɛ ka boli fana baro tako filanan walima ɲininkali tun nana dan o yɔrɔ in de la Burama Dunbiya Cameroun taga a kɛra cogo jumɛn na i ka se k'i da don a la an minnu ma Cameroun sɔrɔ an ka faamuyali sɔrɔ a kisa la. Ok Cameroun taga nin tun ye ne yɛrɛ fana siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Cameroun bon a tun bɛ ne ɲina Cameroun bɛ dugu cogo min na ja a fana tɛ ten vraiment o fana ka alhamdulilayi b'u fana fɛ yen bon an taara min na o de tun ye jɔnjɔn ye n'o ye Grand Prix ye u y'an sélectionné o la pour que marque caman ba caman ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka sanga ni jamana caman ye bon jamana bolofara minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ kumana bɛɛ y'u dantigɛ bɛɛ kumana kɛnɛ kan bon surtout u ka bolofara min bɛ yen yɛrɛ n'o bɛ u bɛɛ kunna o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o kumana kosɛbɛ an ka société de kan a y'a jira k'a fɔ société fɛn fɛn donna compétition a ye baramuso mankutu kɛnɛ kan a y'a mankutu k'a tɔgɔ fɔ fo siɲɛ 3 ka tila ka ne yɛrɛ fɛnɛ tɔgɔ fɔ fo siɲɛ 3 mais anglais de la tun bɛ ka kuma anglais de la bon o la i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ ye courage de don anw yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ fo diɲɛ dan na o b'anw kalama an bɛ Mali kɔnɔ yan an n'an ka nafɛn feere n'an ka fɛn mais o b'an kalama bon a y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a mɛn Asie développera Asie ma développé ni sira fila ye a y'o fɔ anglais kan na ne bɛ sira min kan nin sira de ye Asie développé sinon fɔlɔ la Mali tun bɛ dɛmɛ don chinois ye o sanw tɛmɛna chinois vietnamiens n'a ɲɔgɔnna caman Mali tun bɛ dɛmɛ don ye mais u bɔra ni sira dɔ de ye quoi cɛ y'o de fɔ a ka discours la u bɔra ni sira mun ye fo ka se yen bi k'o sen de filɛ anw ka société kɔrɔ alhamdulillah bon o hukumu kɔnɔna la baara kɛra o cogoya la a kɛra samedi ala nana an garizigɛ don nin na vraiment lendemain fɛnɛ an ni faamaw ye ɲɔgɔn ye an n'u sigira an n'u masalala kosɛbɛ
an fana y'a yira o la toujours an ye denmisɛnninw de ye et puis an mago bɛ conseil la an mago bɛ dɛmɛ na parce que bamananw ko ten den min ta ka di o de ye den min tatɔ b'a kama fila kɔrɔta voilà bon maintenant an kɔni y'a yira o la de k'a fɔ mɔgɔ i ko dɔn mais i ko bɛ dɔn tɛ quoi ko bɛ dɔn tɛ an tɛ foyi dɔn halisa an mago bɛ toujours bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ an bɛ se cogo min na ka nin ko améliorer tɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka chômage caman de kɛlɛ jamana kɔnɔ u k'an dɛmɛ ni hakilinaw ye hakilinaw bɛ an dɛmɛ pour que an bɛ se k'an jenikɔrɔ fin Mali yɛrɛ tɛ dɛ Afrique yɛrɛ gunkan quoi en tant qu'Africain bon là n'u ye baro kɛ k'an ye kuma caman da yira ɲɔgɔn na bon u yɛrɛ fana ye an fo kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ vraiment an fana ye denmisɛnnin minnu ye an ye sira min ta nin de ye sira la ɲuman ye bon maintenant u b'a ɲini an fana fɛ toujours an kana décourager an ka courage ta an ka baara kɛ bon voilà ko kɔni kɛra o cogoya la événement banna samedi sufɛ ka dugujɛ dimanche la bon o dimanche kelenw na ni ɲɔgɔnye kɛra an n'u ye ɲɔgɔn kɛ ni dimanche la bon lundi anw yɛrɛ taara Yaoundé ka taa an sen na yala bon o y'a sɔrɔ Douala ni Yaoundé u man jan a bɛ komi Bamakɔ ni Segu voilà a bɛ komi Bamakɔ ni Segu voilà parce que o y'a sɔrɔ an ye Douala sugu yala an taara lajɛ épices kunda nafɛn minnu bɛ yen o bɛ cogo di nafɛn minnu bɛ yen o bɛ cogo di parce que an tɛ taa diɲɛ jamana si kan n'an tilala an ka mouvement na n'an ma taa i ka sugu lajɛ k'i ka réalité dɔn k'i ka politique dɔn k'a dɔn i ka jamana bɛ ka développer cogo di parce que voilà o de bɛ o min filɛ nin ye o de bɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛɛ i ka baara ka se ka améliorer i bolo o de bɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ hali an ka faamaw n'a taara jamana wɛrɛ jamana min b'aw ɲɛ n'aw tilala conférence ni fɛnw na faamaw a ye taa u ka baaraw lajɛ sa o ye mun de kɛ an ka dusu quoi k'a fɔ ninnu bɛ ka nin kɛ n'an fana nana an bara an ka se ka nin ɲɔgɔnna ladege an fana fɛ yen mais ni mɔgɔw tɛ dusu u bɛ taga wɔrɔ ɲɛnamabaw lajɛ wɔrɔw la u bɛ tila ka segin ka na k'an to nin na quoi k'an to maɲumako kɔnɔ dɔrɔn bon toujours hadamaden f'an ka dusu de nin bɛ yan an fana bɛ nin kɛ métro filɛ yan fɛ Dakar an fana bɛ métro kɛ nin fana bɛ yan nɔ an bɛ nin kɛ an bɛ tɛmɛ péage mun na Abidjan Dakar aw yɛrɛ y'u péage u bɛ cogo di autoroute bɛ cogo di u ka fadenya ka na an bɛ fɛ k'o fana ɲɔgɔn na hali n'a kɛra kelen ye o kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ de kan ka nin ɲɔgɔnna kɛ quoi c'est pour cela an taalen an tilalen an fana taara sugu kɔnɔ de ka taa lajɛ épices minnu bɛ yen an fana b'a se k'a lajɛ cogo di n'a sɔrɔ dɔ b'an ɲɛ an ka lajɛ k'o fana o ɲɔgɔnna k'an fana fɛ yan mais n'a sɔrɔ an bɛ mɔgɔw ɲɛ ou bien an bɛ cogo min na a bɛ idée dɔ di an fana ma ani cɛsiri ni courage an bɛ se ka cogo min na ka taa an ka baara kɛ Cameroun taga kɛra nin cogoya la an ye Yaoundé kɛ an ye Douala sugu kɛ Douala Yaoundé mais an nana min ye min y'an dabali ban an nana min ye ne yɛrɛ sɔn population ye n nana ye k'a fɔ pauvre min bɛ sɛnɛw fɛ yen u b'o de dun ka tɛmɛ épices bɛɛ kan et puis o de da ka gɛlɛn fɛnɛ ka tɛmɛ hali pauvre min bɛ bɔ Vietnam u yɛrɛ bɛ min sɛnɛ u ka sɛnɛkɛlaw bɛ min yɛrɛ sɛnɛ o de bɛ dun ka tɛmɛ pauvre bɛɛ kan o de da ka gɛlɛn ka tɛmɛ min bɛ bɔ Vietnam nka o n'a ka da gɛlɛya bɛɛ u b'o de san ne ko n ko mun na voilà o ko ne ma ko parce que ko a bɛ dilan a bɛ sɛnɛ olu de fɛ yen n'olu ye nin utiliser c'est comme u fana b'u ka jamana valoriser de a bɛ sɛnɛ u fɛ yen c'est pour cela fana bɛ k'a utiliser pour ka jamana valoriser ne ko n ko mais ne baramuso nana k'a bɛ usine sigi yan dun ko ne nana n bɛ usine sigi an ka baara fɔlɔ ka kɛ ka nin de valoriser dɛ olu ka poivre in ne b'o de fɔ n ka émission na k'a sɔrɔ ma nin dɔw ye k'a fɔ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la n'a ma consommer malien kɛ tout le temps n b'a fɔ malien ye i bɛ to k'a fɔ an ka consommer malien kɛ fɛn minnu b'an fɛ an ka ba don a la quoi parce que n'i ma ba don i ka fɛn na walahi mɔgɔ wɛrɛ tɛ a ta bila ka na ba don i ta la jamana si tɛ ba don Mali sɛnɛfɛnw bila ka maliyɛnw yɛrɛ to yan ne taara n b'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye an ka sɛnɛkɛfɛnw mɔgɔ si t'a don ba la mɔgɔ si t'a sɛnɛ nin valoriser k'aw to yan anw de bɛ ba don a la an yɛrɛ de bɛ ba don a la o la ne bɛ n ye o misaliya ye u fɛ yen Camerounais u ka pauvre pɛnjan u b'a utiliser ka tɛmɛ épices bɛɛ kan dumuni nafɛn tɔ bɛɛ kan fɛn fɛn n'u b'a dilan u b'ale de k'a la f'i yɛrɛ b'a dɔn k'a kɛra la
tabarikala Voilà, an sɔrɔla ka taa o fana y'a ta dama espérance ye min sɔrɔla Cameroun jamana fana kan an sɔrɔla ka taa yen fɛ mais n'i y'a ye i bɛ n'a ye k'a fɔ épices min bɛ yen n'an bɛ k'o feere yan 5 o y'olu fɛ yen 10 de don 20 de don mais an nana ye fana k'a fɔ an ye épices minnu kɛ k'an ka gamme ninnu valoriser o fana t'olu fɛ yen quoi parce que u bɛ k'an ka produit lajɛ parce que an tatɔ taara ni sanction caman ye sur le marché u b'an ka produit lajɛ o dabali bɛ ban persil mugu de ye nin ye céleri mugu ye olu fana tun b'a sigi de k'a fɔ nin fɛnw b'olu fɛ yan jaja nin fana bɛ se ka baara quoi alhamdulillah fo ka faama dɔ ko an ni dɔ ye ɲɔgɔn ye o ko k'ale yɛrɛ ko nin tun b'ale ka projet la koyi k'ale tun bɛna nin kɛ an ko k'a ye nin kɛ a ka ca ni san 5 ye ale n'an kɔ o la i b'a ye an b'u fana ɲɛ o yɔrɔ la et puis an ka nafɛnw da ka di sugu kɔnɔ an ta ye 5 olu fɛ yen 20 même grammage dɔrɔmɛ 20 mais munna parce que olu fɛ yen wari bɛ yen u fɛ yen diɲɛ soba caman sigira u fɛ yen quoi Cameroun fɛn caman b'u fɛ yen bon fonctionnaire baw caman bɛ yen bon u bɛ wariw sɔrɔ o la u ka baara sugu kɔnɔ nafa b'a la c'est pour cela an bɛ bɔ tuma min na o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ye fɛn dɔw boloda dans l'avenir k'an bɛna usine créer ka maliyɛnw bɔ yan ka taa o fana bɛ se ka taa yen cogo min na ka taa an ka jamana drapeau kɔrɔta yen cogoya min na parce que an bɛ fɛ vraiment maliyɛnw ka drapeau kɔrɔta diɲɛ fan bɛɛ quoi i y'a faamuya baramuso mana dilan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw de ka fierté don an mana hali usine sigi Faransi n'a dilanna yen maliyɛnw de ka fierté don maliyɛnw waso na ko ba de baramuso puis an bɛ wɔɔrɔ fɛnɛ jeunes minnu bɛ baara la yan olu jeunes kelenw de bɛ taga an taara diɲɛ yɔrɔ olu de bɛ taga usine baara alhamdulillah olu de bɛ k'a kow tɛti la an bɛ dugudenw ta dɛ mais i b'a sɔrɔ maliyɛnw de b'a nka Burama Dumiya baramuso kɛli ka ni jɔnjɔn sɔrɔ kɛnɛ kan farafinna wele tun bilalen don jamana caman ma nka aw dɔrɔn de tun ka cakɛ bondaso ye najini cakɛ bondaso ye walima nafɛn cakɛ bondaso ye a la wa i bɛ se k'i da don o la ka bon anw dɔrɔn de tun ye épices ye a la najini y'a la sinon tulu tun b'a la tulu b'a la produit wɛrɛw b'a la maliyɛn wɛrɛ yɛrɛ tun b'a la n'o ye ale tun bɛ régional la anw de tun bɛ Grand na ale tun b'an duguma quoi o tun ye an ka hôtel Azalaï hôtel o tun b'a la o fana ye prix ta parce que u yɛrɛ ko non ko c'est ko maliyɛnw yɛrɛ mana taa n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen an ko n'o tɛ baara de don n'i y'a jateminɛ adamaden baara lankolon tɛ quoi mɔgɔ lankolon de bɛ yen baara o baara n'i y'a minɛ a kɛ ni sɛbɛ dɔrɔn voilà bon kun kɔnɔna la anw dɔrɔn de tun ye épices kunda bon tulu b'a la aya b'a la anw tun b'a la bon mais ni olu caman ye société ye minnu ye Libanɛw ka société ye ani Français ka société mais maliyɛn 2 min kɔni tun b'a la o ye anw ni Azalaï ye Azalaï tun bɛ groupe dɔ la anw tun bɛ sanfɛ groupe la tabarikala ayiwa nka i n'a fɔ masala bɛ ka boli fɛn min kan n'o de ye propriété intellectuelle ye ka se ka i ka cakɛ bondaso ka matanga nin cogo la ta a bɛ se ka kisi a bɛ se ka tanga n'i m'a kɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ lase cakɛ bondaso ma wa n'a ma kɛ n'i ma nin kɛ a ka gɛlɛn a bɛ kɔlɔlɔba de se a ma parce que munna ne ma dala ni bɛ taga yɛrɛ ma dala ni bɛ taa parce que n'i nana nin niveau la i b'a baara de kɛ quoi c'est comme n'i kɛra silamɛ ye i bɛ silamɛya baara de kɛ o tɛ ya voilà maintenant e tɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye k'a fɔ k'e t'o baara kɛ quoi bon maintenant n'i kɔni donna n'i kɛra opérateur économique ka don an ka boîte ninnu kɔnɔ i b'i jija i b'i ka marque ninnu i b'i hakili t'u la k'u protéger n'i m'o kɛ dɔrɔn i tɛ taa n'i m'o kɛ bilikan boli don non i tɛ taa yɛrɛ hali i tɛ boli yɛrɛ ni ɲan tɛ taga cogo la i la quoi wala ni fɛn ninnu filɛ an bɛ kɔfɛ a la quoi jeunesse Mali bɛ maliyɛnw bɛ kɔfɛ ko caman na bon wala f'an k'an sen don nin ko ninnu na de parce que en réalité nin de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la quoi en réalité nin de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la nin de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la et puis nin de fana diɲɛ jamana développé lenw bɔ nɔgɔ la an bɛ diɲɛ setigi jamana fɛn fɛn ninnu de kɛra sababu ye k'u bɔ nɔgɔ la parce que anw filɛ nin en vrai dire an tɛ an ka lajɛli an t'an ka filɛli kɛ Mali kɔnɔ yan quoi
an t'olu kɛ quoi Mali entreprise minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ an ka baara ɲɔgɔnna ninnu kɛ ani minnu bɛ non an t'olu lajɛ quoi parce que an b'a fɔ de an ni olu tɛ an t'u lajɛ quoi parce que n'an bɛ lajɛli kɛ sanfɛ de minnu b'an ɲɛfɛ an bɛ k'olu la cogo di an bɛ se ka kun la cogo di wa ka mais ani minnu bɛ classe kelen kɔnɔ ani minnu bɛ kɔfɛ k'i ladege an t'olu lajɛ o an jan t'olu la yɛrɛ an jan bɛ ɲɛfɛmɔgɔw de la quoi a bɛ k'olu la walima a bɛ se ka tɛmɛ olu la cogo an bɛ se ka tɛmɛ olu la cogo di baramuso bɛ daminɛ wagati min na 2008 ne tun kɛra fatɔ de mɔgɔw ye ne kɛ fatɔ ye or que a don kama ɲamelen yɛrɛ b'a dɔn ko fa tɛ n na mais mɔgɔw ko fa donna n na n tun bɛ siran u kana na n siri de quoi or que fa tɛ n na ne ka vision tun ye k'a fɔ dans 10 ans an fana bɛna fɛn dɔ yira tubabuw la k'a fɔ k'a bɛ tantɔ mais mɔgɔw ko ne ye n ka bitigi bila n tun bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ bitigi kɔnɔ ɲamelen n ye n ka bitigi bila lafiyabugu sugu la ka fɛn bɛɛ ye k'a to yen ka fantanya ta ka boloɲankolonya k'a ta ka sɔrɔ ka taa bitigi bɛ n bolo fɛn bɛɛ tun bɛ n bolo mobili fɛn bɛɛ mais n ye nin bɛɛ bila ka fantanya de ta mobili tɛ n bolo tuguni mais n sen na ka mɔgɔw ko mais mun de kɛra n ko non n ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la n bɛ ka taa o de nɔfɛ mais nin tɔɔrɔ bɛɛ de bɛ ne n'a cɛ koyi bamananw ko ɲani ni tɔɔrɔ ni sɛgɛn bɛ hadamaden n'i ka hɛrɛ sɔrɔ cɛ k'i m'a kɛ ka ban k'i t'i bolo d'a kan abada n ko bon o de bɛ ne ni nin cɛ aw t'a ye bi aw bɛ n'a ye sini mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye ne kelen ni n dɔgɔninw de tun bɛ bitigi kɔnɔ ne ko mais an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ min b'a to ne kelen tɛ mɔgɔ miliyɔn bɛ se ka balo fɛn min na ne ne n sigi ten ka sɔrɔ n m'a waleya ala bɛ tila ka jiginna ni sera a ma quoi bi baramuso bi mɔgɔ miliyɔn de bɛ ka balo a la Mali sugu foyi tɛ yen ko hadamaden dɔ ta ka tabali sigi ka baramuso feere ka taa balo a la o bitigi ka dɔgɔn kɔrɔbɔrɔ ni suraka bitigi ka dɔgɔn ko bitigi ni tabalitigi k'i tɛ tɛmɛ an ka forontomugu ni an ka puwarimugu dɔ dulonni k'a tigi bɛna feere de ka taa balo a la o mɔgɔ miliyɔn de bɛ balo a la bi bon ni ne tun tora an ka pilasinin dɔrɔn la dun o tun bɛ se ka kɛ yan ni ne y'a faamuya i bɛ fɛ ka baara o baara kɛ ɲɛtaga ɲini a la somɛ ɲɛfɛla ɲini ɲɛfɛla ɲini ni kɛnɛ yɛrɛ de tɔgɔ ye ko fasojɛ kɛnɛ o ye tiɲɛ e ma ye ne ye ne wolo tuma o tuma ne bɛ boli ka na n bɛ fɛn fɛn na m'a bila parce que hadamaden n'i ko k'e fasoden i bɛ jɛn n'i ka fasodenya ye fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka bigiden kelen kelen ta ɲamele k'a da pour faso ka jɔ i b'a kɛ i ka dɔnta de la n'i ye mɛngɛnisɛn i ka bigiden ta mɛngɛnisɛnya kɔnɔ i k'a da pour a ka yɛlɛ ɲamele n'i ka baara ye journaliste ye i ye bigiden jumɛn ta pour i ka faso tɔgɔ bɛ yɛlɛ an tɛ k'a fɔ bi ko sɔrɔsiw bɛ fanga la ko sɔrɔsiw bɛɛ tɛ ka tɛgɛrɛ fɔ kuma u fana bɛ k'a kɛ u bɛ ka faso birikiden jɔ n'u ka nin de fana ye u ka dɔnta de u ka sɔrɔsiya de u bɛ ka jɔ n'u ka sɔrɔsiya de ɔ maintenant e y'i ta jɔ ni mun ye e bɛ nin baara la e ye faso jɔ ni mun ye e ko i ta fɔ an ye sa kɛ mais est ce que an bɛɛ bɛ se k'an sigi k'olu dɔrɔn lajɛ yan faso bɛ se ka jɔ n'olu dɔrɔn yan faut que bɛɛ de k'i ta kɛ quoi han ne ye daba dilanna ye ne ye fandala ye ou bien ne ye minize e ka minizeya la i sera ka Mali drapeau jɔ ni tabali jumɛn ye tabali dɔ créer sa tabali dɔ dilan sa wuli k'i jɔ sa i k'a développer ni ta ye o fana de ye ta ye o ɲamele ne ma foyi dɔn diɲɛ kɔnɔ ni nafɛn feere tɛ nafɛn dɔrɔn han mɔgɔ bɛ école la wagati min na ne bɛ sugu kɔnɔ n ka DEF sɔrɔla yen n ka terminal kɛra yen n ka fɛn bɛɛ yen n bɔra n ko n bɛna mun kɛ sisan n fana bɛ fɛ ka faso jɔ de ne tɛ sɔrɔsi ye dɛ n tɛ dɔwɛrɛ ye n tɛ fonctionnaire ye n ma don école la mais n ye min dɔn ɲamele n bɛ fɛ ka Mali drapeau kɔrɔta n'a ye quoi mais o de y'a to n donna ni n ka domaine n ye n ka domaine de lajɛ n bɛ se k'a valoriser cogo min na fo sini ma n fana ka se ka balontannaw bɛ taa jɔnjɔn ta cogo min na n fana ka se ka taa jɔnjɔn ta ten n ka Mali tɔgɔ la ka na n'a ye ka n'a di maliyɛnw ma nanzaraw ko ma ambition voilà sinon an tɛ se balontannaw basketkɛlaw bɛ yen bɛɛ bɛ taa kupu ta ka na nin fana n'an ka kupu ye ka na n'a ye k'a di Mali ma ok maintenant maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan k'i jija de i fana bɛ min dɔn i ka se k'i ka jamana drapeau kɔrɔta n'o kɛra Mali bɛ taa o an tɛ sigi ka ɲɔgɔn lajɛ o an tɛ kumaba kɛ réseau la o an tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya o an tɛ foyi kɛ bɛɛ b'i ɲɛsin ta ma an ka baara kɛ sa n ko sini jɔra ten tɔ de fo siniwaw bi sini u b'a fɔ de ko diinɛ u ye diinɛ dɔ fara diinɛw kan o diinɛ ye jumɛn ye ko Mayo ka diinɛ
ni y'u ɲininka ko ye juma ye chinois b'a fɛ ko baara maaw ka diinɛ o ye baara ye i bɛ dɔw ɲininka k'e bɛ diinɛ jumɛn na silamɛya wa ne tɛ silamɛ e ye jumɛn ye chrétien ayi k'e bɛ diinɛ jumɛn na ko ne bɛ maaw ka diinɛ de la ko maaw ka diinɛ ye jumɛn ye ko baara chinois kumakan de ye nin an bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ ka diinɛ wɛrɛ de nati e tɛ taa misiri la e tɛ taa yɔrɔ la i bɛ min kɛ baroba la don o diinɛ la sa o ye baara diinɛ o b'i nafa o silamɛw ta b'u nafa chrétienw ta k'u nafa e yɛrɛ min tɛ taa seli i tɛ chrétien i tɛ foyi ye e ka diinɛ ye jumɛn ye don baara la sa awɔ o fana kan ka kɛ diinɛ dɔ de an fɛ yan pour que jamana in ka bɔ nɔgɔ la an mago b'a la bi quoi aujourd'hui an mago b'a la bon o la Mali mago bɛ malien den bɛɛ ka birikiden kelen-kelen ta ɲamele ka n'a da quoi bɛɛ ka birikiden kelen-kelen ta ka n'a da bɛɛ k'a ta ka n'a da i bɛ se biriki min kɔrɔ o ta i ka dɔn ta ye biriki min ye o ta i y'a faamuya n'i bɛ min dɔn o kɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka adamaden kɛ fɛn ye fɛn bɛɛ bɛ se ka jamana drapeau kɔrɔta n y'o de f'i ye kuma kɔnɔna la n ko baara foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye baara lankolon ye mɔgɔ lankolon de bɛ yen quoi voilà ala k'an kɛ dɔ kɛlɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana bɛ se k'i kunkɔrɔta n'an ye cogo min na Burama Dunbiya i tun ye tagama min kɛ ka taa Cameroun jamana kan a kɛra sababu ye Mali drapeau ka yanga e ka cakɛ bondaso bi Mali kɔfɛ jamana 10 bɔɲɔgɔn walima jamana caman farafinna bangun kan Mali drapeau bɛ ka yanga yɔrɔ mun na jamanaw dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ bamanankan yɛrɛ ye min ye olu t'a dɔn nka a produit bɛ ka yala k'a tɔgɔ yala olu dɔfɛw kɔnɔ bi n'a bɛ f'o ma ko baramuso o b'a jira k'a fɔ baara sɛbɛkɔrɔ kɛra halisa cɛsiri o ka bila sen kan ka dugawu kɛ i n'i ka cakɛ bondaso maa bɛɛ lajɛlen ala ka barika don baaraw la ala k'i n'i ka baarakɛlaw kan bɛn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welelen société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn baramuso la a ɲɛmaaba ale de tun ye an ka maa welelen masala bolila fɛn min kan jɔnjɔn min taara a fɛ farafinna cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Cameroun kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko Douala sibiri min bɛnna mɛkalo tile 15 ma Burama Dunbiya ale wulila ka i jɔ ni jɔnjɔn ye jɔnjɔn min taara propriété intellectuelle kan ni o de ye hakili yɛrɛ ka jagabɔ ka se ka a tɔnɔbɔ walima k'a bila ba la waleya in bolila o de kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية